Ce flash vous est présenté par Technolabista et ESGE, École supérieure de gestion spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Actuellement, jabarani filɛw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn an ka foli ni tɔnbɔ ye ko aw bisimila an ka don kibaru kɛnɛ kan. Amanga bi don kibaru daminɛ ni jamana kɔnɔ kunnafoni ye diɲɛ faraɲɔgɔntɔnba min bɛ ni an b'a wele ko ONU maa dɔw nana bɔ an ka camancɛ fanga ɲɛmaa ye ni o ye Colonel Assimi Goïta bi juma octobre kalo tile 28 san 2022 u jɛra ka sigi ka fɔ kɛ bɛn ani kelenya de okumu kɔnɔna la. Amita Senegal kaw fɛ yen farafina dolancilaw ka ɲɔgɔn kunbɛba min bɛ kɛ san fila ni an b'a wele ko Kane o ɲɛbila baaraw daminɛlen o de hukumu kɔnɔna la Burkina ni Senegal bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sibiri don octobre kalo tile 29 san 2022 Senegal dolanciyɔrɔba la ni an b'a wele ko Abdoulaye Wade Dejani Dio hakilina jiginna ni dolancila ninnu kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ Burkina kaw fɛ yen ni o kun cɛra fu ani fu. Amita Marocaw fɛ yen an bɛ don min na i n'a fɔ bi digital kɛlen don fɛnba ye diɲɛ kɔnɔ ka d'a kan fɛn bɛɛ bɛ munumunu ale de da fɛ o hukumu kɔnɔna la Marocaw ye sigi ka fɔ dɔ sigi sen kan ni o daminɛla octobre kalo tile 26 san 2022 ni a bɛ kun cɛ bi juma octobre kalo tile 28 san 2022 Marrakechkaw fɛ yen ni sigikafɔ ɲɛsilen don association des utilisateurs des systèmes d'information au Maroc maaw ma. Amanga bidon kibaru kumcɛ ni Ukraine kaw fɛ ye bi juma octobre kalo tile 28 san 2022 Associated Press ye kunnafoni bila bi min carila Ukraine kunnafoni di sɛbɛn dɔ fɛ min kɔnɔna na Amerikɛnw bɛ ka dɛmɛ don u ma ni dolari wari miliyɔn 275 bonyanko ye walasa ka se ka Rusi gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔ. Ni ne tun bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'a fɔ ko aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna ma. Ce flash vous est présenté par Technolabista et ESGE, École supérieure de gestion spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.